Jeliba Jabarani Flava Malikono ani Malikokan ani fɛn sɔgɔlen bana ni waati na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Jeliba FM ani Jeliba TV News ani fɛn fana sɔgɔlen bana ni waati na min ye fiɲɛ sugu sira fɛ min ye Jeliba FM ye Bamakɔ kɔnɔ Sikaso kɔnɔ Kucala kɔnɔ Mopti kɔnɔ Gao fo Tombouctou an ka foli b'aw ye ko kula ka yira la ka fɔ ni aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mari a balimakɛ Musa Tɛnbine fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkako kan donc siratigɛ kɔnɔ bi an ye maa bisimila an ka kɛnɛ kan se ka fɔ min tɛ maa dogolen ye tuguni surtout politiki bon kan bi na ale parti min ɲɛma ye o ye yɛlɛma ye ni waati na Dr Isu Jawara an bɛ se ka fɔ Moptika an bi na an y'ale kɔni la sabula bi jamana bɛ lahala min kɔnɔ a ka kan waati san ni waati bɛɛ b'a dɔn ale ka bɔli man ca nka ni kobaw bɛ jamana kɔnɔ waati dɔ la ka bɔ k'u hakilinata fɔ jamana yɛrɛ taabolo ani marabagaw sɔrɔ ni hakilina ye min ye bɛ fɛ jamana yɛrɛ ka taa sira min fɛ n'Ala sɔnna an da bɛna don o la k'o walawala aw ye président Isu an b'i fo i nana an ka welekan jaabi an b'i fo o la dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin Maliyɛnw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn bɛ k'an lajɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnya e yɛrɛ ka dugumɔgɔ min ye Moptikaw ye bon o ye foli ye d'abord k'e yɛrɛ fo ka Moptikaw bɛɛ lajɛlen fo n b'a dɔn u sɔgɔlen don an na so in na ka Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ yen jamana ma nɔgɔn mais n hakili la Maliyɛn mana sɔn u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an tɛ dɛsɛ ko la donc n bɛ a ɲini Ala fɛ fɛnɛ an sigilen don fɛn bɛ bɔ an da ka kɛ jamana jɔ kumaw ye quoi vraiment Ala ka jamana basigi halisa amin d'accord an tɛna ko mɛn dagirinda la surtout ni waati na an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an tun bɛ 79e session des Nations Unies na min jamana fantan bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa thème kɛrɛnkɛrɛnyaw bɛ ta ka kuma gɛlɛyaw kan gɛlɛya minnu bɛ yen nin waati na an bɛ se k'a fɔ an ma daminɛ ni anw yɛrɛ ta ye fɔlɔ an y'a ye an ka ministre d'État kɔni taara a ye kuma caman fɔ surtout an bɛ se k'a fɔ ɲinata kɛrɛnkɛrɛnya ni waati na ani Algérie yɛrɛ ka position bɛ cogo min a y'a da don a la Mali ye wulikajɔ min kɛ Algérie ye pour que u ka se k'u ka yɛrɛta sɔrɔ fo ka na u ka président kɔrɔ fila ye minnu fɔ ka ɲɛsin Mali ma ka yira k'a fɔ Mali ye baden jamana ye kumaw bɛɛ donna ka na laban ni waati na u ka ministre des Affaires étrangères fila ye min fɔ ka ɲɛsin Maliya ma an y'a ye discours kɔni kɛra i bɛ se ka analyse politique jumɛn de kɛ discours la parce que bi maliden dɔw fana b'a yira k'a fɔ discours min kɛra c'est bon mais bon c'est-à-dire an bɛ i n'a fɔ kɛlɛ posture min kɔnɔ mɔgɔ caman fɛ an kan ka bɔ o kɔnɔ sabula o tɛ taa n'a ye yɔrɔ si an ka ɲɛsin fɛnw ma min bɛ se k'an ka jamanaw na. Tɛmɛnen n b'i fo i b'a dɔn ni Mali bɛna kuma ta ni yɔrɔw la généralement an bɛ ɲininkali kɛ mun kuma kuraw bɛna fɔ tuguni Maliyɛn caman sigilen don k'o de ma Ablaye Tara a bɛna mun kuma kura fɔ je pense qu'on a été bien servi parce que an bɔra abandon plein vol kɔnɔ an nana poignard au dos kɔnɔ dribble et garder le ballon bon maintenant on est à bon entendeur tant pis o ye i b'a ye mɔgɔw b'o de retenir kosɛbɛ et pourtant a dun ye kuma caman fɔ a kumana jamana ka gɛlɛyaw kan a kumana terrorisme kan a kumana minnu bɛ ka terrorisme dɛmɛ an ka jamana contrôle la a kumana changement climatique kan gɛlɛya minnu b'an ka kuma n'olu kan a kumana bruit diplomatique minnu b'an ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ il n'a pas dérobé à la règle a y'a ka principe adopté mun ye réciprocité parce que président kumana ka basigi Algériens ka président kumana ka basi je pense qu'o fana ka réponse kɛra basigi et après ko ministre wɛrɛw kumana olu ta fana kɛra minnu na ɲɛsin ka sama donc i b'a ye globalement i b'a ye k'a fɔ c'est vrai il a parlé un peu des problèmes mais en finalité ce qu'on retient an bɛ min retenu kosɛbɛ o ye tension kumaw ye voilà généralement u ka discours ale ka discours caman bɛ laban ni o ye donc mɔgɔw bɛ taa n'o de fana ye comme mémoire o ye mun garder u ka mémoire kɔnɔ au-delà de fɛn fɔ min ye réalité o ye bi bon je crois que quelque part n b'o de fɔ toujours an bɛ yɔrɔ min na i ko bi c'est vraiment important an ka baliw da duguma quoi an ka baliw da duguma et puis qu'on choisisse un peu nos guerres mɔgɔ kɛlɛ la i bɛ fɛn dɔ choisir ka fɛn dɔ to anw bɛ min mɛn an tɛ diplomate baw ye mais diplomatie kɔnɔ i bɛ fɛn caman fɔ gɛlɛya kumaw caman fɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye et puis a bɛ faamuya fɛnɛ et puis dans les coulisses fɛn caman fɛnɛ bɛ ɲɛnabɔ yen min souvent o tɛ kɛ kɛnɛmalaw ye vraiment souvent c'est des conseils que nous donnons un peu
à nos autorités de faire un peu balater et de travailler un peu davantage en kɛrɛfɛ jamanaw surtout an ka kan kelen fɔ an ka don sira kelen fɛ an ka bɔ sen fila a ma nɔgɔn mais je pense que fɛnw tɛmɛna gɛlɛyaw tɛmɛna min ka jugu ni ninnu ye pourtant mɔgɔw sera ka bɔ o kɔnɔ je ne pense pas que fɛn de b'an ni Algérie cɛ bi ko min tɛ se ka ban mais kuma ko mun ye ɲa fɔcogo mun ye tiɲɛ fana fɔcogo je pense que globalement an bɛ se k'a fɔ an tun bɛ se k'a fɔ cogo wɛrɛ la min tɛ ni fɔcogo fana ye. Ok, mais il pourra k'o fɔ n'i ye jateminɛ kɛ a ka min ye nin appel in fana kɔnɔ on a vu a y'a yira k'a fɔ jusqu'à présent ONU c'est comme si Nations Unies kan k'a ka responsabilité ta parce que ko o tun ye demande dɔ déposé Faransi kama ko o ma suite sɔrɔ hali bi o sigilen b'o kɔnɔ mais n'i bɔra o la an y'a ye fana par rapport même à l'Ukraine a y'a yira k'a fɔ jamana min don u y'u affiché ouvertement ka terroristes soutenir ka ko ma bɔ a kɔnɔ mais est-ce que an tɛ se k'a fɔ nin tournant nin fana na puisque an y'a ye min ye an bɛna dɔw la Sénégal président fana y'o kelen kɛ ka yira k'a fɔ olu tɛna se ka sigi tuguni farafin jamanaw tɛna se k'o sigi guerre puissance ka guerre transporter ka na an ka Sahel kɔnɔna na ka na kungo lase an ma est-ce que nin ko in fana tɛ dɔɔni wɛrɛ ye ko Nations Unies kan ka se peut-être ka sigi ka nin ko in lajɛ. I kumana plainte min procédure engagée contre la France parce qu'il y a vraiment les Nations Unies qui un débat d'ailleurs sur le sujet pour que preuve nous boulot contre la France quoi. Bon, on attend parce que au moins il y a on est acteurs locaux et il faut faire c'est bien un mécanisme blanc même bateau les principaux acteurs ou qu'à informer situation réelle ou la même jamana en parallèle on a tient mais quoi jamana be chogomna je pense que jamana de nyuma be tient ga fayana ambe parallèle no kala même la gestion be ke chogoro la pour ga kana ken tient oui mais mi Ukraine je pense qu'ambe au gérer quoi parce que ni jamana ka représentant bora de façon formelle ka fo ku demedo eurodola je pense que au tissé ga malien den chiffre malien be toro et la procédure engagée là, je pense qu'il y a un wajibité. C'est ce qu'on sait qu'on a condamné, on a condamné parce qu'il y a un problème interne. Comme on a dit, on fait et procédure engagée comme tu l'as dit, en bas la diable parce qu'aujourd'hui, mon début en jeu kosovo, la gouvernance mondiale pour moi a failli parce que la Union pour que Nations Unies il y a la même ni pendant longtemps paix préservée mais ni wakati laban na il y a brisalendo alors que décision ba ou talendo Nations Unies fait talendo mun contrôle ateka bateau ateka respecter à la limite minga semana boyani mi owe afangaira aveninga na koy bon ni gouvernance faira je pense que il faut qu'on travaille pour revoir la gouvernance au niveau des Nations Unies parce que considéré comme la gendarmerie du monde mais il y avait Kolochi et il y avait Basi kanani la fière kanani Béoui kanani Askelendo kama bon ni quelque part décision bêta avec tasra woro fait akila o gela bawe parce que ni mi fanga gabo on devait la mettre je pense que fin minga nga fallait une gouvernance là bi o fin on fana nga mi jatemne parce que ni ye jamana yi ibo woro jatemne ko sabe quoi parce que abato ika yirega maraw kono ika relation kono e bi janto la quoi woro kele bete kele ke tay wakati bela mo be kele doke wakati dokono ka do ma kono nani Israël ni Palestine combat kele bi damne o ma damne ni beyo c'est ouais munu yu attaquer ou nya cholum mais tiens les barka bonyo c'est temena comment dire munu yu attaquer drogue population civile chama sara je pense que ñu au fin condamné parce que réponse mu dira agiriara ni fenge o be la ou nya signora et ils peuvent même aller mais moi quelle ma beta kuba abegagnon be quelle be à mon avis quelle be ken étape doni il c'est là c'est que mi gérer c'est beau gérer ni claro là be fanga ne bolo e c'est que approcher enfin c'est que conseil fenendianga nga jamana nyoma quelle be tiké ñom fait ok quelle be tiké ñom fait ambe à les sessions qu'on a bi anya yi
min yɛrɛ ye mɔgɔ tiki fana an y'a ye k'a fɔ min ye Sénégal président ye ni jateminɛ kɛ a taara session na mais a y'a ka dugudenw fana ni minnu bɛ entrepreneur kɔnɔna na a n'u taara ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka opportunité wɛrɛw dayɛlɛ i n'a fɔ jeunes ye pour que ka se ka olu yɛrɛ ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min san jan kɔnɔna na mais an y'a ye chaque fois k'an ka mɔgɔ bɛ taa nin na c'est vrai an bɛ taa discours kɛ an bɛ segin ka na mais opportunité c'est-à-dire k'a fɔ ka mɔgɔw tugu kɔ peut-être des jeunes entrepreneurs peut-être domaine minnu kɔnɔ minnu bɛ se ka nafa o tɛ ye est-ce que waati nataw la il n'est pas temps aussi c'est-à-dire ka bɔ discours la mais ka se ka opportunité fana ɲini pour que jamana in fana investissement bɛ se ka booster cogo min. Bon, n'i y'o fɔ c'est vrai an bɛ fɛn bɛɛ bila minɛn kɔnɔ quoi. L'Assemblée générale an taara min kɛ o de y'a kun ye a sigi kun y'o de ye quoi sigi kun pour ka jamanaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan vraiment bɛɛ ka n'i kun o fɔ a sigi kun y'o de ye sigi kun tɛ fɔlɔ ka taa business ni fɛnw kɛ an ma dabɔ olu kama mais olu ye opportunité de comme i y'a fɔ cogo min na minnu b'a kɛrɛfɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ camanw bɛ yen u n'u ka acteurs camanw bɛ yen o ka yon don i ni jamana ɲɛmɔgɔ caman ka ɲɔgɔn ye den kun bon c'est toujours bien mɔgɔw k'a labɛn i k'a lajɛ n'aw bɛ taa jɔn bɛ sɔrɔ yen opportunité jumɛn mago b'u la i ni ka acteurs ka taa ɲɔgɔn fɛ aw ka discuter bon o bɛɛ ye réflexion stratégique ye moi je suis du principe que la réflexion précède toujours l'action c'est-à-dire i bɛ fɛn boloda i k'i sigi hakili jagabɔ a kan ka miiri k'a kan et malheureusement moi je suis chef d'entreprise croyez-moi les difficultés on a tellement de difficultés aujourd'hui chez nous en termes de gestion même de nos entreprises. Pour beaucoup de raisons. Et on a la problématique de paiement de nos employeurs. C'est-à-dire, il y a des tisra. Oui, il y a pour moi, c'est bien, nous sommes acteurs locaux, et puis en la matière, il y a perspective. Mais c'est toujours bien que nous organiser un peu le domaine pour qu'il y ait une forte délégation. Il ne faut pas de diplomatie. La diplomatie n'est pas que formelle, il faut mis tantôt. On a beaucoup d'autres diplomaties. On a culture, ressources aujourd'hui qui peuvent aussi nous servir de parler parce que Bibi n'a pour que la main fika fenda tabali gambi femina je donc je pense que ni fin sou nous abela ben ma fa mala ben mais ma boa kala mo c'est ka c'est ça ben fo ga sera te hono yo mi fo ambeta se sangela mo na min be jamana yere kono e anya wati temene na akun yere la ka fo mi énergie buna ko kan ibola ka fo bi ni gele be o kuran ko parce que wati dok kala mo ko nyamira ka fo admiration kala parce que journée kono mo ko be se ka kuran sur au moins chien la journée kono mo ko commencer la ka fo peut-être avec la faute pluviométrie ko ba solo kuran ko be ka nervo mais c'est vrai bi babe ka yele tribunal ni a jateminɛ mais an y'a ye hali bi gɛlɛya bɛ ka kɛɲɛ ni président yɛrɛ tun ye pose de première pierre minnu kɛ min ye sanakɔrɔba ani nin waati na faso ye k'a fɔ ko nin waati na ko nin panneau solaire fila minnu centrale fila minnu mana sigi n'i ye jate kɛ sanakɔrɔba ça devait produire à peu près 200 mégawatts ko septembre kɔnɔna na ko fili fɔlɔ bɛ na ye mais n'i ye jateminɛ kɛ ka na bi a ko bɛ ɲini ka kɛ jigilatigɛ parce que baara yɛrɛ kabini président bɔra ka première pierre poser baara yɛrɛ ma kɛ an y'a ye parce que kɛba dɔw y'a yira k'a fɔ semaine tɛmɛnen yɛrɛ de don ko gouvernement ni entreprise yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye est-ce que bi bi na an tɛ se k'a fɔ bi ni ko min fana kun nana ko minnu kun kan ka espoir di o fana bɛ ka na fara lisi kan i m'a fɔ lisi jan min kɔni sigi bɛ min ye promesse ye ka sɔrɔ ko kɔni concrètement fɛnw tɛ ka bouger terrain kan. Tɛmɛnen gɛlɛya belebeleba min b'an ka transition kɔnɔ je pense que i da bɛ ka to a la quoi. Parce que ni transition nana mission de Diram. Mission parce qu'en là on a parlé un peu des réformes, on a parlé un peu de revoir un peu la gouvernance, et puis on a parlé d'organiser les élections. Il y a un certain nombre de missions nous Diram. Bon, ni bodiga mission non, il est installé comme un régime normal. Parce que on l'a jugé na bête. Sinon ni dans la mission, mais jugé ni la mission. Mais ni borok non. Il était installé dans un régime normal. Je pense qu'il y a c'est important c'est pas la peine de donner mais il y a
souvent je donne l'exemple chez moi dans mon quartier. Souvent le matin, Madame Beta avait froufrou sang. Le jour où j'ai vu que la dame n'a pas pu faire les galettes, parce qu'à Masséga Mougoussoro, déjà où j'ai compris jusqu'où le problème est. Parce que souvent beaucoup de gens voyaient le macro, non. Moi je parle du petit, même froufrou ferré. Voilà. Même ma machine, c'est là, au bout de Jamana Siglen de Legan, parce que nous les glaces, Jamana Beta. Bon, là, ni Bekmani Jamana de tiens, fouillant. Même un régime mis de ménage à mener transition. Mal la non. Donc, moi, sommet d'unga, comment quoi, Kafou, Ngatra. Là, il tient fond. À Farangana, le 14 août, à partir du 14, amélioration me doit. Parce que, au début, 4 mois, tu mets le 14 septembre. Ça fait le 14 septembre. 14 septembre, tu mets délai. Il faudra que la production follow le doigt. Bon, nous, au Kono, nous avons ministre de dollar, au lieu de comment à contrat, bon, on se pose des questions. On se pose énormément de questions. Jamana avait géré Tchoukoudi. Je pense que ça, c'est un problème. Pour encore être droit. Il y a un secteur qui a un effet d'annonce. Pour quelle raison on est tardé. Mais effet d'annonce, tôt ou tard avec lui là. Moi, je suis convaincu que le manque de résultats, il n'y a ni ma résultat sera avec lui là. Avec lui là. Il y a 2 ou 3 ans, on nous a parlé de l'une des plus grandes cimenteries du Mali à Dio. Oui. On a fait les premières pierres. Aujourd'hui, on en est où? On nous a parlé du train. Au train où il est là. On a mis des milliards. On en est où? Hein? On a parlé de notre centrale. On en est où? On a parlé de l'UMPP. On en est où? Il y a tellement d'effets d'annonce. Pour moi, je suis tout la vie. Je suis tout la vie. Parce que l'information est demain, mauvaise information, crois-moi, mauvaise décision. Mais l'information, la décision, et c'est important. Mais c'est important. Énergie pour l'année, on m'a oublié à Tchena Sambisa. Ah, on va passer à Sambisa, qu'on baramake Kurangola, qu'on dit Jatimake, qu'on Sambisa, qu'on tribune entretien maquet, qu'on se tous, et qu'au régime témanami, ou au régime démocratique, qu'on a énergie qui est au cas de qu'on voit le bon partout pour me financer à partir de là, qu'on donne baramake, c'est tout que l'île benana, qu'on l'île betchana, qu'on entretien le maquet, qu'on est en blanc. Parce que an bɛɛ b'a dɔn interconnexion fana kun kɛra o yɛrɛ fana gɛlɛya nana don ani Côte d'Ivoire cɛ waati dɔ la an y'a yɛrɛ k'a fɔ émissaire kun taara négociation o bɔra ka démentir k'a fɔ négociation ma taa kɛ bon kɔfɛ an y'a CNT mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuma kun kɛra mais bɛn ma k'a kan k'a sɔrɔ o yɔrɔ fana kun bɛ an nafa kosɛbɛ bon mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka par fini olu de bɛ yen min tɛ ka fɔ mɔgɔ ye. C'est di gouvernance objectif fɔlɔ ye min ye ka jamanadenw lafiya ye. C'est à dire fɛn fɛn kɛ ni jamanadenw ma lafiya. Ne bolo tɔgɔ jɛ don kuranko la ne Madame Tal était le conseiller aux affaires économiques de ATT n y'a ka message dɔ ye a ko k'i met quiconque au défi de dire que ATT bɛ taa wagati min na ko l'énergie avait plus de 14 ou 15 milliards de dettes quiconque au défi et de dire que courant tun bɛ se ka tɛmɛ pendant 2-3 heures de temps Katina, Malibé, mais il faut une catastrophe ou bien, débat. Mais qui qu'on au défi? Pour le moment, nous avons reçu beaucoup de demandes. Et aujourd'hui, on parle de près de 600 milliards de dettes. Bon, si à la fin de ATT, on n'avait pas 15 milliards, et qu'aujourd'hui, on a. Où est le problème? Pour moi, c'est important qu'on se dise encore une fois qu'on se dise la vérité. C'est que dans ma tiens, on veut mettre encore. On est prêt à attendre. On est prêt à tenir la main. Mais nous je pense que ça va être difficile. Ça va être très très difficile. Donc la problématique de l'énergie, je pense que les solutions on en a proposées. La problématique de l'interconnexion avec la Côte d'Ivoire, ce n'est pas un projet de la Côte d'Ivoire, je pense que c'est un projet financé par la Banque mondiale. En tas de dons. C'est vrai, il y a des produits dans un coup d'eau là. Nous avons permis quand la population l'a fait. Pour moi,
c'est important. En des solutions, c'est-à-dire on n'est pas dans les, problèmes. Voilà, mais on est dans les solutions. Les entendus bien du Côte d'Ivoire, est-ce que Bignamo fanatique a préféré qu'à dire Côte d'Ivoire t'as une Côte d'Ivoire? K'a fɔ jamanadenw ka souffrir vaut mieux que bi gɛlɛya don on est Alassane Tchèque ko bɛ taa courant ɲɛɲini. I b'a dɔn ko Amérique ni Russie bɛ baara kɛ. C'est du f'an k'o faamuya quoi. C'est-à-dire jamana mara dusu tɛ. Ayi jamana mara i bɛ mun de sɔrɔ ka jamanadenw lafiya. N'o lafiya bɛ taa i ni kɛlɛ bɛ ni mɔgɔ min cɛ a ka wuli a k'aw sigi a ka kuma. Parce que autant on me sait qu'à autant on me sait qu'à maintenant son a qu'à sigi je ne pense pas que ni peuple fla si c'est pas des questions de politique souvent madala ko problème boy ni peuple ni ñonche malien mi me Côte d'Ivoire ne tara Côte d'Ivoire ma dans avion non ne mobili tara mobili de du coup pas fait ña rencontré j'ai discuté avec beaucoup de maliens bembo abi Côte d'Ivoire bi antisal ka dafo parce que am do de fois parce que a be ma fin parce que ko bula fin gele chama bula min bato en yɛrɛ ka malien kɛ be an ta dɔn donc il y a ni presque plus de 4 millions 5 millions de rom na jamana kɔnɔ ni ma dɔn inolu bɛ se ka kɛlɛ min kɛ ko tɛ se ka ladaga ka avancer quoi. Moi je suis dans les solutions ne ti problème kɔnɔ quoi il faut rester dans les solutions mun bɛ se ka kɛ hali ni kɛlɛ bɛ yen a bɛ da pour que jamanadenw ka lafiya ka avancer vraiment je pense que la solution peut aussi être de la Côte d'Ivoire, au-delà de ceux qui sont en train de faire, qui sont bien, c'est-à-dire les questions de centrale, c'est une bonne chose, c'est une très bonne chose, mais aujourd'hui on n'a pas de résultat. C'est ça, la question c'est le résultat du même. On est toujours dans les problèmes. Oui. Ok, mais nous devons ça. Il y a une situation électrique, il y a de la ministre de la Kafo, il y a des carburants, il y a des syndicats de la ministre Kama, il y a des mais si ça dit que les frères fana na nyaba la tuni ka foko balenge yoro ina ko mo do mina na carburant na au même moment mopti fana be la ka fo somino do la ko agent do fana na carburant na est-ce que parfini amina se ka boni yoro fin qu'on a juste avec cette différence là il va faut non me kumar fo quoi faut souci turu kana dada be ko yala ambe société mi ngono ne ba fo nga kuma chamana ou l'éducation, on va dire ainsi. L'éducation a failli. Mon éducation faillira. Jamana ka rôle est du mais ou un rôle quand même. Ou est ka surveillance ou que, ka sanction que. J'ai roté du boulot quoi. Ko ni a organisé ko hada madon tani ni ngabwa ko ngabwa ke o. Hali chini. Hali ni asimi siki karurang na doba ni nganya. Maintenant, quel mécanisme on va prendre pour faire en sorte que d'abord, surveillance qui a nation a sanction. Pour moi, on a des enjeux. Vraiment, il faut qu'on s'organise pour un peu sortir de ça. Travaillons un peu sur les mécanismes de contrôle à tous les niveaux. Et aussi, après, quels sont les mécanismes de sanctions qu'on va aussi mettre sur place. On doit donner un bon. Est-ce que, par exemple, la question énergétique, est-ce qu'il y a un rapport d'où là minti dunjang tuguni ko mo kan ko jigi si ka fo ni ko yere bena nyana bo ka ken ni bis basan be parce que be ko digi dal be centrale solaire kan o yere premier pièce du cabinet président a sigi anya yo commentaire su be kala muni ba nyedo muni ta nyedo be ta fala ni sera ka fo septembre mais déjà que bara yere madame est-ce que ça tuguni bo kan ko sigi ça tuguni ka fo do na tawla ko ni ko na surtout anya yo samia mi avec ka fo jigi ka tenike kura yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya ka taa an bɛ ka min sɔrɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ o dɛsɛlen bɛ ko hali o yɛrɛ maintenir bi waati dɔ la annonce fana yira k'a fɔ ko litiri 1 million de litres kan ka bɔ Niger fɛ ka na o citerne fana mɔgɔ t'a dɔw bloqué bɛ yɔrɔ min hali bi c'est dire on est toujours dans le sensationnel mais ko yɛrɛ tɛ mɔgɔ dɛsɛlen bɛ yɛrɛ ka a dɔn i b'i yɛrɛ bila minɛn min yɛrɛ kɔrɔ parce que don o don kuma kura de bɛ fɔ mais i y'a fɔ cogo min résultat tɛ yen. Enfin, je pense que on me segin kuma kan quoi ni fɛn bɛ fɔ carburant bɛ bɔ yan fɛ u bɛna créer centrale solaire u jɔra ni bɛɛ finalité ye jumɛn o tɛ courant dɛ courant tɛ yen o terminé c'est ça la vérité courant de tɛ yen maintenant me dire que ça va s'améliorer tu ne vois aucun indicateur en tout cas j'attends courant tɛ yen. Ok. Donc, là, la situation sécuritaire là peut-être d'Adoula, c'est vrai, ni Boulika Diop nous kera, mais finitigla kofe, anya qui dalta ou applaudira, c'est vrai
kana minye bernu ko kana tenza offensive damnene mais kosa ina nye folo beba don bamachi wale meke surtout courant fa fait c'est ça qu'on a fait kana sudi en nous kana be activité kana c'est ça bamako era nya e kosa ina menye école de la gendarmerie aéroport mi jamana dondai olu kera bulika jo kera bamachi fe wala saka sika dankarke o yoro nuna uma cara nya président yɛrɛ bɔra ka yira ka fɔ bibi na me kɛlɛ la ma minnu bɛ nin baara ninnu na o kan ka poste dɔ de ta min b'a yira ka fɔ an bɛ kɛlɛ la an ye conseil de défense kɛra a yirala ka fɔ n'ala sɔnna ko stratégie kura bɛna ta ka na adapter min ye an bɛ situation min kɔnɔ déjà an bɛ se ka fɔ résultat fɔlɔ commencera parce que aéroport sécurité tun bɛ minnu bolo an y'a ye a affectera sécurité présidentielle fɛ nin waati in na an bɛ se ka mun de faamu leçon jumɛn de bɛ se ka tirer ka fɔ ko kati attaquer le koffe des lieux sensibles min ye n'a fɔ école de gendarmerie aéroport wuli ka jɔ kɛ kalan ni ko in kan an bɛ se ka mun de faamu a la. Bon, niveau faamuyali an b'a fɔ n k'a ka gɛlɛn c'est vrai tu as parlé des solutions u ye gardiw falen an bɛ dugawu de kɛ olu falennen problème wɛrɛ kana na parce que problème tɛ gardi falen an ye o tɛ o c'est à dire gɛlɛya jumɛn de bɛ yen o ye on est en insécurité on est attaqué à certains niveaux c'est pas normal. C'est-à-dire, tu sais qui a sojo, donc on zone met du camp. Garnier pour caler kelendo ya geflay. Au torchita ou le yodam. Il est l'ambandero installé. Il est garnier au refrac. Donc on va organiser. Mais donc on zone met du camp. Il y a un problème quoi. Il y a vraiment un problème. Sécurité quoi. Moi j'ai la chance. Mon chambre n'amé club net mais sans qui dal net moqué. Généralement une fois presque chaque mois. En tout cas, 100 jusqu'à Gao, Tombouctou, une fois par mois. Souvent, Meta, Kidal, Meta, Menak. Dieu m'a donné la chance, donc j'ai vu l'État, la présence de l'État sur le terrain. C'est un intérêt, Soumounako, Mechi, Romoun, Mboludo, Gardou, Krefé, commandant Krefé. Généralement, Mechi, j'ai vu le problème. Mais ce qui est déjà fait, c'est qu'il doit donner. De 2000 jusqu'en 2012, il y a donné sur le terrain. Alerti manti ayaw jantu jamana be ka bo trenga ayaw jantu jamana be ka bo trenga o de on sait jamana den c'est information na mi aboke al bi amoke na ntara terrain na fen comme observation amba se ba nga ci rom na mbaci na nga ci ministre na nga ci service ma sur place na nga fo gouverneur an se mi angon boke a on ye ni ya wala nga kil na fle aga mine kana mine o ti on ye blé ama se pour et mais de l'IGA on a rencontré Chamana, même avec les officiers, qu'à recrutement, qu'à équipement, qu'à formation, qu'à clé, c'est très difficile. Très difficile. Bon, bien, en mot de quoi. Mais au tabali, indicateur de sécurité, quand on le fait, et mon petit cadeau, en réalité, dans très mon j'ai toujours parlé des indicateurs de la sécurité. Pour moi, en tout cas, en zone, il y a un indicateur de bi. Oui, avec l'administration à créer. Le commandant, on a un maire avec vous à créer. Avec un droit de somme d'atoun avec un dial. Avec un école somme d'atoun avec un dial. Avec un maître ou cana. Avec un docteur ou cana. Avec un forming pour attaquer approvisionnement monsa aga se kulu ke facilement gana na yolu soro sécurité parfaite o toy o gérer ça c'est clair o de anga fin mais aujourd'hui moi j'ai toujours demandé à ce qu'on nous donne ces indicateurs yoro dino na olu tunte nous nana aba to am niveau d'évolution do am katami mais malheureusement on n'a pas d'indicateur. Mais aujourd'hui, c'est quoi les indicateurs de train? Du moment qu'à évoluer, voilà. On est prêt, mais c'est quand on est prêt. Tiens, il y a la main quoi. Attends, je m'en ai dit. Je pèse les mots parce que c'est mal nous connaître. Voilà, c'est très mal nous connaître. Bon, ce qu'on a donné pour ce pays, Allah est chéré, c'est pas la peine pour dire que bête de vie jamana ikoina mais akilna on bise ka fo nyoko ngoro maintenant sona ka sigi ka kumaka ka akilna on di nyoko on de fo on n'a pas besoin d'avoir des responsabilités mais qu'on nous donne des espaces en manga akilna on dirom
C'est très important. Bon, nous, nous manquons avec Guéléa, quoi. En tout cas, jusqu'à preuve de contraire, moi, j'ai toujours invité les citoyens à s'approprier la lutte. Ou quel est un coup de taille, quoi. Quel est un coup de taille. Même si c'est difficile. Aujourd'hui, c'est très difficile. Et beaucoup de nos comptes, par jour, ce qu'on reçoit comme appel, vous ne pouvez pas imaginer. Ah, ni Guéléa va en gagner. Mba mangane nte kaseka bona mfa mangane ne rega ngata ndesele no anga dugu atakira anga bagon tara anga ni kefe dugu ni diadusu bena c'est beaucoup, croyez-moi, c'est énorme. Il y a une information qui sera par jour à Kachapa et le plus souvent c'est qu'à Chirom Nambachi. Maintenant, on sent des menaces, on donne. Et c'est ce qu'on demande toujours aux gens, à information dit. Beaucoup ont peur, les informations de la conséquence. Oui. En tout cas, nous, tant qu'on a la possibilité de donner les informations, nous, on met un rôle là. Maintenant, c'est de prendre les dispositions. Mais souvent aussi, c'est complexe. C'est très complexe parce que soit l'information dit, réaction, nous bénissons, soit avant de coup. Malala, il fait un média qui boit climat. Mana forane ko anga jamana kono ko dondo abena fo chrétien qui skile no rom na ni ma war sara be wuli gabbe net ntisi ko lu imaginer voilà dore ko ko ga négocier ko 25000 francs ko ga négocier 15000 ça dit par jour mi me fini na aka bon hakli ma quoi ça da bi seguin du mana je téléphone c'est ala ka no ya quoi parce que ni kera nyemo surtout tu Dieu merci un peu parti on a euro chama mais profession donc ça fait que il y a une formation qui soit green pour la gestion est très difficile et mais notre rôle en tant que responsable et en tant que citoyen tout court c'est de donner les informations à qui des droits mais il insécurité c'est vrai que en ailleurs c'est plus complexe parce que mopti kata banyanga kata faut absolument gaon yera akalmi bébé surtout mopti secteur na ka digi bangara zone na bibina c'est compliqué surtout la zone de bancas anye wati ye no li yorete nyine ka ban sangani wati attaquer de yorona mais est-ce que bien situation sécuritaire na RF c'est vrai après ka anye kidal mine ina po indicateur mo parce que bien ni ngali ke bon ceux qui disent le super soutien à la transition ou ba ko don anye kidal mine bon ambe kata bel ambe kata tenza donc tenza wate ko yela fana be ka ke bi ko mo te ka mi fam après cette tragique attaque là mania une wate na fana mo journaliste do be ka yela ka ko bi mali armée be ki nyashin ozonuma mais est-ce que o yoro do be se ka ke bi facteur mi be se ka centre ma stabiliser bibina est-ce que Bamako ya am se ka foko entendre nya kilen toulin parce que Bamako quand même ici c'est compliqué. Je pense qu'il aurait résumé que c'est compliqué. Parce que la vérité est que c'est compliqué. Voilà. Et puis on n'a pas les informations. Moi je suis toujours du principe que l'information n'est pas dit. Ça n'y m'a dit, baby, opinion. Et là c'est pas bon. Parce qu'il y a des temps qui sera fait. L'information doit être organisée à la fois peut-être à la fois faut que la maintenant ni fujunu ni fengoy mais à fort oui à certains niveaux elle a dit alors toi en tant que responsable on me fait tellement femme et on sait comment souvent sur le terrain nous comporter Tinza fait tellement de fois là on a je sais pas si tu as des détails d'information mais je n'ai aucune information officielle non mon ekera mon ebekake on n'a sait rien on me doit de que alors la c'est bras dedans. Parce que la vie aujourd'hui, c'est ça l'enjeu. Mais il y a une information, mais est-ce que Bifana, information autour de ça, est-ce que vous faites bien? Mais allez, gouvernants nous font baragler au boulot parce que Biba et Moun faut beaucoup de pays tension sous le monde tension et bi autour même de la guerre parce que Beba doit armée partie quand même c'est une partie sensible à kakuma te faut yorobe wa Befana kakuma faut mais Bibe fait domaine à yara kanka soro même ceux qui sont habilités à le dire, c'est compliqué d'avoir la communication. Est-ce que la communication nous fait avec un autour de ça? Est-ce que tu fais avec un baragela? Bon, j'en ai vu qu'on communication à fond. Parce que ni dans l'expression on a les soutiens à la transition. Tout le monde est soutien de la transition. La transition est chez qui John m'a fait. Un autre truc qui se disent quoi. Oui, c'est vrai, exactement. Maintenant, bon, si on les laisse donner les messages de propagande, nous on tient. Alors que j'insiste, mais c'est tiens, avec mais de quoi? Donc, fin
a kɛra dɔ de la o a kɛra dɔ ɲɛna o tôt ou tard a bɛ dɔn c'est pourquoi il faut organiser aux communications i ka organiser ka ɲɛ pour que a bɛ se a kan ka se yɔrɔ minnu na en bonne information qui ont leurs responsabilités pour éviter a ka kɛ ni problème ye moi c'est tout ne b'o de fɔ autorité ye toujours faites en sorte que responsabilité dɔw bɛ jamana kɔnɔ a k'u fara ɲɔgɔn kan a n'u ka kuma ka information di a k'u hakilinaw lamɛn aw kelen tɛ terrain kan o an bɛɛ bɛ terrain kɔnɔ information t'aw kelen bolo a b'an bɛɛ bolo mais an ka jɛ jamana ko la mɔgɔ si tɛ yen min b'a ka jamana dafirili ɲini quoi ne t'o en tout cas ne o kɔni maliyɛn ne t'o dɔn n'a bɛ yen n tɛ fɛ ka n gɛrɛ olu la o tɛ ne ka fɛngɛ ye an bɛɛ ye laɲini ye mun ye an bɛ jamana bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min donc hakilina min b'a la an b'o de fɔ mais s'il y a même pas de cadre d'espace pour ça il y a un problème mɔgɔ mana wuli non n'aw de kan ka wuli ka impliquer non du kɔnɔ ni problème bɛ yen ɲɛmaa de bɛ du la o ale de kan ka fɛɛrɛ ɲini a bɛ dudenw fara ɲɔgɔn kan cogo min na o hakilinaw mɛn cogo di hakilinaw mana mɛn jumɛnw bɛ t'a kɔnɔ ani mɔgɔw bɛn jumɛn kan a bɛ kɛ ten de o mais n'i y'a kɛ ko i kelen b'a bɛɛ gérer bon a responsabilité dun a ka girin pour l'histoire mais est-ce que là an bɛ don thème min kɔnɔ est-ce que bi les politiques bi est-ce que politique bi na o jɔyɔrɔ bɛ jamana in kɔnɔ ka kɛɲɛ ni politique mɔgɔw yɛrɛ dénigré la cogo dɔ la ka politique mɔgɔw tiɲɛ ka se niveau min na bi k'a kɛ fo mɔgɔ 11 ɲɔgɔn bonya k'u bɛ kaso la bi olu dɛsɛlen bɛ ka bɔ parce que u m'a minɛ ko o ye ko yera fɛn wɛrɛ kama o minɛna de politique sira kan ko parce que olu ye politicien u bɛ politique baara fana de la o fana tila ka taa minɛ o tɔɲɔgɔn dɔw fɛ ko bi hali bi olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sɔrɔ sariya min yɛrɛ tun kɛn bɛ k'olu kɔn baara la o sariya wulila o dɛsɛlen bɛ ka bila parce que kɔsa in na an y'o ye juge d'instruction dossier bɛ min bolo o tun ye mise en liberté sur contrôle judiciaire mais procureur i ka refus apporté a la bi hali bi olu bɛ bɛrɛ la est-ce que bi est-ce que an tɛ ka fɔ politique baara yɛrɛ gɛlɛyara don nata politique ye n'aw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye jamana in kɔnɔ. D'abord comme i y'a fɔ sinon a tun bɛ n ka kuma laban kɔnɔ bi ye a tile 100 ani tile 2 de an jɛɲɔgɔnw bɛ bɛrɛ la a yɛrɛ b'a fɔ cogo min na i ye fɛn fɛn fɔ nin ye nin bɛɛ procédure judiciaire de a bɛɛ b'a kɔnɔ quoi bɛɛ b'i ka rôle kɔnɔ juge y'a ka baara kɛ procureur fana y'a ka baara nin bɛɛ ye sariya de voilà et on continue a ma ban fana parce que je pense que rapport kan ka taa chambre d'accusation na et là-bas aussi an ka mɔgɔw bɛ baara kɛ an m'en profiter ka foli kɛ vraiment ka fɛn fɛn i da ɲuman don a la a commencer par le président du haut conseil islamique ale y'i da ɲuman don a la a yɛrɛ ka hakilila la a ye da min don a la a bolo solution ɲuman bɛ sɔrɔ a la mais o si ma lamɛn jamana in souvent a bɛ ka gɛlɛya quoi hali minnu da kan ka don fɛngɛw la n'u da donna i ma minɛ suɲɛli la i ma minɛ fagali la i ma minɛ foyi la f'i bɛ yɔrɔ de la i ka so kɔnɔ dɔ ka so kɔnɔ mɔgɔ damadɔ 10-11 personnes imagine c'est comme hali 2-3 personnes n'an y'an sigi ne ka so ka politique baro kɛ baara bɛ se ka wuli a la il y a un problème il faut vraiment sortir de ça moi nous l'avons condamné an y'a condamné an y'a décision attaquée bon procédure au bout ka poursuit et on va juste espérer que ala ka a jisuma k'a fura ye quoi franchement an ka mɔgɔ minnu bɛ prison na et ala ka bɔ n'u ɲuman ye quoi ala ka bɔ n'u ɲuman ye pour que o fana kana fara an kan jamana baara la quoi parce que n'u ka expérience don moi je les connais c'est vrai fɛn dɔw bɛ mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u tun ma gɛrɛ ɲɔgɔn na mais dɔw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na i b'a ye jusqu'où u bɛ jamana fɛ quoi walahi ne tun bɛ mɔgɔ dɔw ye hali ne tun tɛ fɛ ka gɛrɛ u la fɔlɔ parce que je trouve que jamana firili caman ye u nɔ ye mais n'i gɛrɛla mɔgɔ i bɛ u ka jamana kanu ye quoi c'est pourquoi je dis ne bɛ fama ka régime ye k'a kanu na maliyɛn denw fɛ ka tɛmɛ nin kan donc n'i m'o faamu i b'i bila bɛɛ sanfɛ mɔgɔninfin i bɛ se don min na a fɔ don de sabali je crois que an b'a ɲini u fɛ an ka mɔgɔw libéré u k'a kɛ fɛn fɛn i da ɲuman don a la k'a kɛ jamana basigi kama Haidara ye kuma dɔ fɔ a kuma fɔra dɔrɔn ne ma kun fo bi ne ma n da don a kuma la a ko fɛn fɛn bɛ na ni jamana yugubali ye ale t'a fɛ et nin minɛli in bɛ na ni yugubali nafa t'a la vraiment k'a ye mɔgɔw bila mɔgɔw ka taa an ka jɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Maliko de don mɔgɔ si t'a juguya la bɛɛ n'i ka yeta de don et tant qu'on n'a pas la possibilité yeta in fana ko fɔ parce que le débat tiɲɛ bɛ b'o de kɔnɔ e ye hakilina ne ta an b'olu de confronter o de la an b'a tiɲɛ ye mais n'an y'a bɛɛ to i kelen ta ma bɛɛ k'i makun k'a to i kelen bolo bon i bɛ se k'a kɛ bi mais bɛɛ bɛ juger par l'histoire o décision minnu bɛ ta don dɔ ne bɛ wuli sufɛ ka dugawu kɛ
ala ka décision minnu bɛ ka ta hali ni n t'u fɛ u ka kɛ jamanadenw ma hɛrɛ ye jari ne bɛ wuli su fɛ pour prier uniquement vraiment ala k'a kɛ jamanadenw ma hɛrɛ parce que an bɛ fɛn fɛn na bi an ye jamanadenw ka hɛrɛ de ye kosɛbɛ ni hɛrɛ ma sɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc franchement ça c'est un point sur lequel n tun bɛ n ka kuma kɔnɔ k'a fɔ komi i yɛrɛ nana n'a ye n bɛ n da don a la bon k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ politigiw da la o ma se kuma la o même ni gɛlɛyaw tɛ kelen bɛɛ b'i ka organiser nous à Yɛlɛma on s'organise on s'est jamais mis à l'écart on m'an bila kɛrɛfɛ on continue à travailler sur le parti à institutionnaliser davantage le parti on a créé nos institutions qui travaillent indépendamment olu bɛ baara kɛ olu ni ne tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ sira la an ka école du parti bɛ yen an ka fondation bɛ yen an ka comité de planification bɛ yen an ka commission d'accueil minnu bɛ mɔgɔw reçoit ou orienter parti kɔnɔ nous venons de recevoir 316 nouveaux membres et ce mois-ci encore on va recevoir encore donc ni mɔgɔw ye ka na c'est que quelque part mɔgɔw bɛ ka kɛ min a tɛ ko ye quoi et j'ai toujours dit les gens se trompent nous bolo ko politique bɛna bɔ yen ils se trompent les politiques vont rester et les politiques vont gérer le pays mɔgɔw k'o faamuya a b'an dɛmɛ an ka basi l'autre jour ne ka mɔgɔ dɔ ye wele ka bɔ Kayi a ko n ma ko président est-ce que an tɛ communiquer kɛ ka transition mɔgɔw féliciter n ko mun kɛra a ko non k'u nana terrain renouveau olu fɛ yen ani u ye lycée kura jɔ il dit vraiment c'est de très bonnes actions an bɛ foli kɛ mais n ko ne bolo communiquer kun tɛ quoi a ko non kan ka ko non communiquer nin bɛɛ tɛ se communiquer la action ɲumanw don an bɛ avancer n'a ye quoi comme il insistait j'ai dit mais i bɛ hakɛ to n ko mais a fɔra ko 30 ans ko dɔw ma baara kɛ o de ye lycée école stade jɔ e y'a rénové de olu ye lycée min jɔ Mali kɔnɔ ne t'a da dɔn u ye transport kɛ projet de développement de k'a jɔ dugubaw bɛɛ kɔnɔ o ma d'aw ma même les villes secondaires k'a jɔ yen lycée i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ bâtiment dur ye ko lycée don i bɛ bâtiment dur ye ko dɔgɔtɔrɔso don e bɛ pont min traverser ka taa e pont jɔ i fɛ ka fila jɔ Bamakɔ ka taa jɔ fo Gao pour relier les gens a fɔra ko foyi ma kɛ bon dɔ y'a rénové e ko k'an k'o fɔ vraiment o ka gɛlɛn dɛ baara ɲuman don dɛ n m'a fɔ baara ɲuman tɛ mais faire que min y'a jɔ ma baara kɛ min y'a peinture o ye baara kɛ o ka gɛlɛn ne bolo vraiment a ka hakɛ to donc c'est comme ça et je comprends on est dans une société où mɔgɔw bɛ hakilina kuma de kɛ min ka di ni dungɔ ye o b'o de fɔ bon fɛn minnu man di o b'u pan o kunna j'ai un ami a bɛ deli k'a fɔ n na ko mɔgɔ i ɲini jugu bɛɛ bɛ ɲuman kɛ bɛɛ bɛ juguman kɛ mais i ɲin ta i t'o fɔ i t'o ka juguman fɔ voilà min man di ye i b'o de ka juguman fɔ kosɛbɛ a bɛ faamu quoi voilà a bɛ faamu an ka bɔ o kɔnɔ quoi partons sur des faits minnu kɛra an k'olu fɔ mais a si ma tɛmɛ k'an ma se k'o kɛ jamana ko la fili minnu donna la an bɛ mun de kɛ ka fili ninnu corriger ka bɔ a kɔnɔ je pense que o de kɛra maliyɛnw wuli kun ba ye pour qu'on puisse travailler gouvernance an ka améliorer an ka se ka réforme ɲɛnamaw kɛ an ka insécurité kɛlɛ an ka élection ɲumanw kɛ o de ye maliyɛnw wuli kun ye olu dun ni solution ma sɔrɔ o la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que mɔgɔw wulila ko dɔ de kama o ko n'u ma solution sɔrɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mais i bɔra k'o fɔ sisan hali bi an bɛ taa an y'a ye président dossier ba dɔ fana kun kɔnɔnen don min ye détournement d'achat d'équipement militaire ye ka fara fɔ avion présidentiel sanni na an y'a ye san 3 mɔgɔ dɔw ye kaso kɛ i n'a fɔ madame Buhari Fele Sissoco an y'a ye ale ye san 3 kɔni kɛ a minɛnen don mandat de dépôt kan par rapport à cette affaire min ye ala ka hinɛ aw yɛrɛ camarade politique Sumeri Bube Mayiga Asuma président ale fana tun bɛ mandat de dépôt la malheureusement ale yɛrɛ tɛna na se ka don tribunal kuru kɔnɔ kuma tɛ ani juge ka ɲɔgɔn ye kuma tɛ ale yɛrɛ ka version de fait o ka se ka lamɛn nin situation na ala y'ale ka kalifa minɛ a la mais an y'a ye procès in kɔni a dayɛlɛ la nin waati in na procès in bɛ a 12 fili la an y'a ye ko caman bɛ k'a fɔ mais mɔgɔ caman fana tun bɛ k'i jira ni procès sugu min kun kɔnnen don min jamanaden bɛɛ sigilen bɛ ka nin kɔnɔ surtout manifestation kɛra ni nin ye ka jira k'a fɔ 1230 milliards détourné na bɛɛ ye kuma a kɛra slogan ye bi bi in na n'a ma ɲɛ o kiiri tun kan ka kɛ est ce que bi bi in na fɛɛrɛ tun kan ka ɲini pour que kiiri ka se ka kɛ an ni mɔgɔ min bɛ togoda la o ka se ka kiiri k'a sigi a ka togoda la ka kiiri lajɛ ka tiɲɛ ni a nkalon ka se ka bɔ n y'a fɔ sisan caman fana bɛ ka yɛlɛ nin kiiri ye min ye leçon caman de bɛ nin kɔnɔ hali gouvernement minnu bɛ bin leçon caman de bɛ nin kɔnɔ mɔgɔw kan ka min tirer bi mais e yɛrɛ de temps en temps minnu kɛra Fili yɛrɛ ka kuma na achat kɛra cogo min contrat signé cogo min wari bɔra cogo min Fili yɛrɛ ye a da don parce que ale de bɛ baara la nin waati in na e yɛrɛ bɛ dossier ɲɛ yɛrɛ cogo di. D'abord on a toujours su an y'a ɲini toujours que
ni assise sous sur la corruption parce que quand lutte qu'a fait que corruption qu'elle est à titre efficace charia au fond c'est mon reménité à job à jalagi billet amena la kodo de kam c'est vrai quand tu as faux on a la liberté provisoire on y a la ligne tu as faux depuis toujours na ta horreur la liberté provisoire non jugement sera ou pegana ka process yi o e fuli vraiment be jamana nyemo fo la process aka ke publier aka na ke publier o débat rien mais l'essentiel est que process qui là et procédure be sen y fili taw fo mo ko re taw be ame do de ge avec bant mamna que vérité ga manifester on a donc don mon écran c'est vrai même ni propagande kuma chama foran c'est ni ko 1200 et quelques milliards tununa alors que c'est une loi qui programme sur un certain nombre d'années. Bon, on peut faire, il y a quelqu'un qui va arriver binin kelaw. Bon, chamaya utiliser nos. Bon, on a beaucoup, on a fait là. Encore, j'insiste là-dessus, on devait faire de cas les faits. Nous kera, ou de quand juger. Alors quand il y a mon thé, on de alors quand nous là. Nous connaissons alors le mini doya. Mais tiens qu'à ce qu'a manifesté pour que à l'ouco, au fond qu'à ce qu'a la fia. Vraiment procédure judiciaire doit manier qu'à faire développer qu'à temeninga. Ok. Ambeta amena bomi na tele rawati sunyana anya rentrée scolaire mo chama bi ke yere nyinga ça veut dire amé jamna ko yafo chogomi femi ambado atsika ke pourquoi insister parce que amunyana ka fo le premier ko minye e bi école tap na ke anya ye mo chama yera ka fo abora ni silere bora ka notike ka yera ka fo la date elle est bien belle maintenue mais au cas que chinido école tay bi wula fe akatla ka fo ko abora makabla mo chama bi yere nyinga muna na ma nyambe tenye ko mona anta ke tiliara ka mo la faire parce que chama fait na ko fa une semaine 2 semaines en avance il n'a sur gringa ni gymnastique chama ko kala deux mois fait au kunte soro ko anta conséquence ou anta befo voilà anta befo moi je prends juste un exemple n'est ka mo do be banque skadon nana congé là la tout fait pour que se ka muter kana bon akone asigna n'a fera ko école bêta ministère a fort cela a confirmé a bora ta fo mena ka zone avec c'est quoi reporter c'est niemé ce que ça fait c'est juste schématiser quoi bon demsinu chama ni be munu kanga ta kalanga erreur mo blaka c'est dit fait un kacha c'est dit jamana mara et prévision de quoi faut prévoir les choses transition d'amener principe d'autres fora ne tu es ni son jara ko parce que la transition avait dégagé un certain nombre de principes ni ministre ga kuma la fora la neutralité comment dire le consensus il faut qu'on d'abord jamana don fora on faut fangala ko mo ka sika ben ko ni ni processus la je ay ni chama violé parce que acteurs ou PA faut qu'à abe munu be administration na lu ko rôle la gele ou parce que mo chama be obé école so de ko école so do rabina am école so do yelima zone na lu bina lu yoro de bina et munu ngaro bina chama be école so de ko syndicat ou bien ou ka problème ou bien privé ou bien ou ka problème il y avait tellement de problèmes na que la no kera akli là jamana ka nga famia ki kelew bi anga je ñoo fait anga fa maintenant décision tara ci ko di pour ka maintenir ne to donc donc bagay wura ni ñoo je pense que au fana na ci obna foko voilà ni mo ci fo ñoo na mo ko démé décision bon no bekera akula ka imposer ko kata bon mo ko ya fi o meta attaquer mais n'avait ta condition humaine c'est ça la réalité c'est pas à quelques heures près qu'on se rend compte qu'il y a des problèmes. Vraiment, je ne veux pas rentrer dans les détails des trucs. Oh, il fait un chaman fort. Mais nous ne sommes pas. Et pourtant, on a de très bons cadres là-bas, des très bons cadres. Mais qu'est-ce qui se passe? Pourquoi une décision mais ce n'est pas une bonne décision. Il faut qu'on ait une bonne. C'est assez important. Et puis, même les administrateurs non. Maliko beteni ni transition ko kuma nana ni fɛn fɛn kana fɔ tiɲɛ la mɔgɔw b'o fɔ bara kɔnɔ et n'a tiɲɛna tuma na k'an y'a fɔ et ne b'o de fɔ responsable toujours
ala ka transition ɲuman kun cɛ mais don o don n'u tɛ yen mɔgɔw bɛ n'a fɔ fɛn fɛn tiɲɛna k'u y'a f'u ye c'est pourquoi anw hakilina ye min ye an b'a fɔ pour l'histoire an b'a fɔ soit a ka di mɔgɔ ye soit a man di mɔgɔ ye mais mɔgɔ n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ fɔ a ye voilà. Ok, tu veux me faire le tien faire. Wati min dira maa ma fili. Déjà o bɛ ka yira k'a fɔ waati sera mais président yɛrɛ fɛ bi bi in na yɛlɛma kɔnɔ c'est vrai que i bɔra k'a fɔ mais bi yɛlɛma yɛrɛ bɛ cogo di bi yen wulikajɔ jumɛn de b'aw bolo nin waati in na i n'a fɔ walasa parti yɛrɛ ka se ka a ka survie maintenir parce que bi mɔgɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ transition ye parti caman de bi bi in na parti caman de bɛ parti kɔni bɛ yen mais vraiment parti yɛrɛ tɛ ka se k'a ka baara kɛ. Parce que baarakɛminɛn minnu kan k'u yamaruya bi bi in na gɛlɛya bɛ yen parce que n'i kumana hakilina na min ni fanga ta tɛ kelen n'i ma farati k'i bɛ yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛ bandi donc ko kuma yɛrɛ gɛlɛyara bi k'a sɔrɔ an bɛ bɛɛ jɛ fanga de kɔnɔ bi bi in na est ce que bi parti yɛrɛ bɛ cogo di aw bolo est ce que a bɛ se aw bɛ ka se k'a ka baara kɛ comme il le faut et puis aw yɛrɛ fɛ perspective jumɛn de bɛ yen bi bi in na ko jamana marabaaw kan ka bila en place pour que l'économie tourne parce que bi kɔni an ka tiɲɛ fɔ jamana jɔlen don. Bon, kuma diyara n ye an bɛ taa joona komi i y'a fɔ ko waati sera yɛlɛma se porte bi alhamdulilah an bɛ ala tanu ko parce que don o don ni mɔgɔ kuraw bɛ na i fɛ jusqu'à ce que i yɛrɛ ye commission organisée pour que minnu bɛ na parce que an bɛ mun y'an ka parti la mɔgɔw bɛ na u t'a dɔn a kɛra cogo min yɛrɛ on a mis toute une commission sur place pour ka mɔgɔw accueillir an ma dan o ma maintenant k'u s'u ka processus d'intégration kɔnɔ o yɔrɔ minnu na u ka ambition ye jumɛn ye parti ambition kɛrɛfɛ u ye jɔnw ye k'u dɛmɛ dɔɔni dɔɔni k'u intégrer pour que ka taa une commission qui fait un travail formidable an ye accueil fɔlɔ kɛ il y a une cinquantaine accueil filanan qui était à 60 personnes à peu près sabanan kɛra Faransi une vingtaine et an filɛ ka dɔ kɛ l'autre jour qui a fait 316 en un mois et nin mois fɛnɛ on a an bɛ ka taa niveau min na ça va très vite an min'o fɛnɛ ça veut dire que mɔgɔw bɛ nalen yɛlɛma kɔnɔ o bɛ fɛn dɔ yira peut-être mɔgɔw bɛ k'an faamu dɔɔni parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ni kumana i bɛ minɛ bon o ye mɔgɔ minnu bɛ don dɔgɔyamaw ni dabiriw ni nkalon tigɛ la généralement an bɛ solution de kɔnɔ yɛlɛma tɛ problème kɔnɔ quoi hakilina ni problème bɛ yen an bɛ hakilina de fɔ a kan an ka solution ye min ye an b'o fɔ an b'a fɔ an ta bɛɛ ye tiɲɛ dɛ mais ɲɛmɔgɔ fɛnɛ i ka solution a fɔ quoi pour l'histoire ne bɛ segin a kan tuguni parce que n'a bunna engrais ko filɛ nin ye an ma mun fɔ a kan an t'a kɔnɔ wa c'est pourquoi je rappelle toujours an bɛ deli ka nin fɔ donc tôt ou tard la n'a jɔra anw bɛ deli k'a fɔ o de ye ɲɛmɔgɔ rôle ye quoi ɲɛmɔgɔ tɛ se ka kɛ i n'a fɔ citoyen simple i hakilina kan ka dɔn de sujet kan mais ni i ma kun sujet kan don min na n'a tiɲɛna k'i bɛ kuma da t'i da o i bɛ fɛn dɔ de nati n ye nin fɔ nin don a jɔra ni filila fɛnɛ il faut avoir le courage de dire que ne filila nin wagati la et puis on avance c'est ça o de leadership ye jamanaden de ta ye tiɲɛ ye a bɛ se k'a fɔ sɔgɔmada fɛ cu wula fɛ k'a fɔ ca o ye jamanaden de an b'a ye pour un rien mɔgɔw bɛ sin ka barika changer ten moi j'ai vu un jeune ne b'a dɔn a ka position vis-à-vis des autorités ne b'a dɔn mais don min na la village attaqué la le lendemain j'ai vu qu'il a totalement changé je comprends o lui ale bɛ se ka sɔn o t'anw ye quoi un leader c'est pas comme ça i hakilina partage et on va partager nos an ta b'a kɛ bonya kɔnɔ an b'a kɛ karama kɔnɔ et chaque fois qu'on a besoin de nous mɔgɔw b'an na yɔrɔ hakilina an b'o fɔ pour moi c'est ça le plus important an bɛ yen de bi et yɛlɛma b'o baara kɔnɔ an tɛna b'o baara kɔnɔ an tɛna perçu o ye mɔgɔw ka fɛngɛ ye quoi perception on est dans une société de perception mɔgɔw b'u hakilinaw de ta o kɛ tiɲɛ partons sur les faits yɛlɛma essayer d'avancer on s'organise an ka institution bɛɛ bɛ fonctionner là bi qui sont pas liés à moi parce que yɛlɛma à un moment c'était lié surtout à une personne mais on a évolué on est en train d'évoluer ce n'est toujours pas facile on évolue institution bɛɛ b'u ka baara kɛ indépendamment du président la fondation travaille l'académie travaille on a fait un plan stratégique sur 10 ans à venir avec une vision prospective sur tout ce qu'on va faire pour préparer le parti à conquérir le pouvoir c'est ça l'enjeu pour nous on va conquérir ce pouvoir en bord de barakon et ceux qui pensent que ça se fera sans nous se trompent c'est vrai il y a war ko fɔ alors mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw ye tu sais an ka kuma ni fɛnw ye quoi mɔgɔ caman bɛ kuma a ye partout ka wari tigɛ milliards bɛ d'u ma ça fait 7 ans dɔrɔn ti di partout ma o ka fɔ maliyɛnw ye kɛ pourquoi on veut fɛnw dabiri an ka milliards de bɛ ta ka ça fait 7 ans dɔrɔmɛ kelen a tɛ di partout et pourtant nous tenons nous avançons an ka insistance foyi bɛ ten an ma min kɛ an ka congrès kɛ k'an ka conférence kɛ région kɛ k'an ka fɛn bɛɛ kɛ k'an ka fɛn bɛɛ sigi k'an ka bureau renouveler et on continue
le parti continue à travailler et les gens adhèrent au parti. Et j'invite les uns et les autres à venir nous rejoindre pour la dynamique du changement. Ceux qui pensent que les Gilles sont faits de se trompent. On se prépare, on sera face aux Maliens. Nous les jugeons, on verra. En tout cas, nous travaillons dans ça. Et quels que soient les moyens qu'on dit, ça va me permettre un peu de passer sur ce point par rapport au financement des partis. On a 3 institutions, la présidence, et le Conseil national de la transition et la primature. Où ça va, les 300 partis politiques, où tout il faut. Et pourtant, c'est tout le monde qui doit faire des efforts. Et ça, c'est un combat du parti. On a toujours fait en sorte qu'on puisse travailler pour que le train de vie de l'État doit se pour que même si c'est supporter. Parce que c'est important. Il te sait qu'il faut aller l'État au moins. Donc, il y a un mot pour nous permettre d'avancer. Vraiment, il faut que l'Amélie Djekoulou Beladje l'info. Vraiment, tout le monde a un plateau pour les raisons de santé. Alhamdulillah, et on va continuer à travailler. Mais nous avons un vrai rassemblement des Maliens. Les Maliens, un territoire, une communauté, une politique c'est très important. Et qu'on puisse travailler à ce que cette transition avec un changement de transition. Il y aurait la Kika, rupture avec la mauvaise gouvernance, l'énergie pour nous permettre d'avancer. Et que c'est un permis, réforme en tout cas, l'élément apportera sa contribution. En Congo, on a politique symbole, transition gestion. On va rester dans ça. Et j'espère que nous avons un barako qui a fait. Ok. Alaga jamana basket. Ambina rabi, alaga jamana basket. Ambe fo, ni watina, ka mopti ko fo, ni watina. Surtout, minye mopti gouverneur, ambale fo, minye colonel Abbas Nabele, amba fo, ni watina. Bayangara gouverneur, ambale fana fo, ni watina, minye Jassanaye, le nouveau gouverneur de Bayangara. Quand il se va, minye ale Jeff Kile, Kokata, ni watina, c'est lui qui le pris. Commune de Jamna, tu connais Poliboy. Mais yara munkure radio kunari la ambale fana fo no watina awa sise séparé Soumaïla Koulibaly studio photo kunari ana muso foli bolu yare na bongo kono ne de fo monsieur Kambara ale coordinateur de rapatrié watina ambale fana fo ni watina akawulika jo setu sinisire munu be ni watina gelabe amba fo akawulika jola ni watin konana ka yara la ka fo ni de kunya club garske anya men soro ni watina mi Amidou Doumbia mi kata monsieur Traoré munu kala sababu anya président soro watina sari de comme sabula lu ga bara ni ka se ka organiser amano sabula ambu toro wele ni fena mais ambu fo ni watina ka yara ka fo mami bolok me résidente na wala ka kuma la sa ma fiansu sera fait o ya Boubacar Traoré katika ka demander ambale fo ni watina résidente na mi Issou Sangare Augustin Salou Wedrago Moussa Aïdara Pokata Lamine Koulibaly olu kumbe wala sa kuma wani jawo sigi nyonka foli belebele bobo ye mami kembe ka ne wati yere takadama o ya ka nyama ba atela ludu maiga koloboroke fama ambale fana fo ni watina sabula na so alebe koloboro so kere fe ni watina teduma ni sogo o yolu talai ambale fo ni watina ka fo ni anda ga dia juru rana ambe nyaga sura na la sona mardi wara ka kuma e fa wara ka ambe président re fo ka disponible la malgré que banani fe na ko sona kananga bule kan jabi on de fo ni fa so ko ye wala saka hakina fana di jamana don ka se ka famille soro hakina ta yemi donc ambo fo ko wali nyuma ka mopti ka be fo ni watina ni se bare ka fo aw kambe mardi wara